Burama an ka jamana ɲɛmaw bɛ baara min na n'an b'a fɔ ma ko système intégré de gestion des ressources humaines ale bɛ jamana foroba cakɛbaw ko fɔ ka ɲinini kɛ walasa foroba cakɛbaw bɛ se ka dɛmɛdɔn ani ka u ka lahalaw bɛɛ lajɛlen dɔn o baaraw bɛ sen na an ka jamana kɔnɔna la baara in a majɛdan tɛ majɛw caman bɛ baara in kɔnɔna la nka o n'a ta o ta ŋaniya juguya dɔɔni fana bɛ ko in senkɔrɔ maa dɔw sen fɛ barisabula n'i y'a ta k'a lajɛ u b'a la ka gafe dɔw bɔ ka lisi dɔw bɔ i k'a dɔn walasa ka se ka maaw funteni cogo min na ka maaw fɔ ɲɔgɔn kɔ o baara in fana bɛ sen na hali n'a y'a sɔrɔ baara in yɛrɛ kɔnɔna la majɛ dɔw b'a kɔnɔ majɛ minnu ni jamana ɲɛmaw yɛrɛ ma o kɛ majɛ dogolenw ye ni u kɛmɛ k'u disi da o la ka o majɛ ninnu lakile waati n'a nataw la kalo 3 kɔnɔna la ni Ala sɔnna a ma a kuma in ni Ala sɔnna a ma an na taa ɲɛfɛ ni ka a walawala aw ye jɛmukan ɲɛfɛ taa waatiw la badenw ka aw ladɔnniya a ka dɔn k'a fɔ ko awa kunnafoni ko ta fan fɛ sa min ye an ka jamana cakɛda ye cakɛda min ni o ye kiribulon ye n'a bɛ fɔ ko OCLE Office Central de Lutte contre l'Enrichissement Illicite o baarakɛlaw ye ayiwa min ye kunnafonidilaw olu ka tɔ min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko LASEP o bɛ kunnafonidila minnu bɛ ni olu bɛ gafe sɛbɛn kɛ o b'olu ka jɛkuluba ko fɔ i ka dɔn olu ni OCLE maaw olu ye sigi kɛ ayiwa tarata don n'o bɛnna septembre kalo tile 16 ma san 2025 sigi a laɲini tun ye min ye o de ye OCLE ani ASEP ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn u ka ɲɔgɔn gola dɔn ni ka ayiwa ɲɛfɔɲɛw kɛ ɲɔgɔn ye ani ɲɔgɔn dɛmɛ kunnafonidila jɔyɔrɔ yɛrɛ ye min ye i ka dɔn faso baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya kiri yɛrɛ kow la ayiwa u bɛ se ka u jɔyɔrɔ in fa cogo min nɔ min ye sigi in ye kunnafonidilaw minnu bɛ yen n'olu bɛ gafe sɛbɛnni kɛ olu ka tɔn ɲɛmaaba o tun bɛ taamaden ninnu ye n'o ye Bubakari Yaliko ye ka fara a baarakɛɲɔgɔn wɛrɛw kan u ka sigi in kɔnɔna na ni OCLE ye i ka dɔn k'a fɔ awa biro kura min ni Bubakari Yaliko kɛra ɲɛmaa ye o kɔni biro in o maaw ɲɛdaw jira la OCLE maaw la ni ka ɲɛfɔli kɛ olu ka baaraw kan nka o da sira fana OCLE yɛrɛ cakɛda min don ani baara minnu ni o ye OCLE ka baaraw ye ani u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na don n'a nataw la ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bolodi ɲɔgɔn kɛ kunnafonidilaw ani OCLE ni ɲɔgɔn cɛ baaraw sabatili kɔnɔna la malidenw ka nafa bɛ sɔrɔ min kɔnɔna la olu ye hakili jagabɔ kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan min ye OCLE yɛrɛ ye a ɲɛmaa min bɛ bi n'o ye awa furanjɛ ɲɛmaa ye n'an b'a fɔ ma ko intérim o bɛ maa min bolo o ye Seydina Umaru Jara ye ale kɔni y'a nisɔndiya ni sigi in ye sigi min n'a kɛra ASEP ani a ka cakɛda ni ɲɔgɔn cɛ k'a jira k'a fɔ min kɔni ye olu ka cakɛda in ye i k'a dɔn an tɛna ayiwa a bolo kurucogo si la ka baara kɛ ni kunnafonidilaw ye walasa ayiwa baara in bɛ se ka sabati cogo min nɔ ayiwa a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye ayiwa kunnafonidilaw ye u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ayiwa yuruku ani jamana nafolo burujali o kɛlɛli baaraw la jamana ɲɛmaw fɛ hali n'u ka baara ye kunnafonidi ye kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ka bon la kosɛbɛ a da sera o mɔ i k'a dɔn sigi hukumu kɔnɔna la min kɔni ye sa ayiwa sigi in ye a kɛra malidenya kɔnɔna la ni ko malidenya o ye sigikafɔ ɲuman ɲɔgɔn lamɛn bonya ni karama ayiwa a kɛra o kɔnɔna la i k'a dɔn ASEP maaw ani OCLE maaw o ni ɲɔgɔn cɛ an b'a fɔ tare ni Ala sɔnna a ma Burama kunnafonidilaw tɛ to ko Mali jɔli la cogo si la an seko ni adamayira ye min ye an n'o kɛ ni Ala sɔnna a ma Ala ka ɲɛ ka d'an ma Burama o kɔfɛ an bɛ taa Togokaw fɛ yen nɔ ka malidenw kunnafoni u k'a dɔn k'a fɔ Togo minisiri kɔrɔ dɔ bɛ yen ni ale yɛrɛ tun ye Togo golomasiri tabaw ka minisiri kɔrɔ ye ayiwa ni ale yɛrɛ tɔgɔ ko Marguerite Ɲagadɛ Marguerite Ɲagadɛ ale de kɛra Togo minisiri kɔrɔ ye u ka golomasiri tabaw ka minisiri ko don nka ni yɛrɛ ni muso kofɔlen in fana ta k'a lajɛ kunnafoniw b'a jirila k'a fɔ ayiwa jamana yɛrɛ ɲɛmaa min bɛ fanga na bi na i k'a dɔn o ka ayiwa maa don o ye masurunya maa yɛrɛ o don n'o ye Fɔri Ɲasinbɛ kɔni olu yɛrɛ ka maa don ko muso in kɔni u y'a wele kiiri tigilamaw u y'a wele araba tɛmɛnen ka kiri ɲɛkɔrɔ o kunnafoniw carina Togo ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ an bolo dara kunnafoni minnu kan ko min ye muso in ye ko a bɛ ayiwa to ka kuma juru carilenw fɔ min ye jamana yɛrɛ ɲɛmaa o mɔ ni o ye Fɔri Ɲasinbɛ ye
ko a bɛ to ka kuma fɔ kuma min n'o b'o fɔra ɲɛsin bɛ ɲɛ bilen kɔ ko o de bɛn dɛ ko wa k'a yɛrɛ tora kuma gɛlɛnfɔw la ko fɔ k'a y'a yɛrɛ y'a yira a da waga k'a fɔ don dɔ ko fɔra ɲɛsin bɛ yɛrɛ de kan ka wala sɛmɛ minɛ ko fɔra ɲɛsin bɛ min bɛ fanga na ko a bɛ san 20 ni kɔ bɔ bibi na k'a kan ka wala sɛmɛ a nana fanga na kabi fa tun bɛ fanga na ni fa ni tora i k'a dɔn u ye marifa ci o la o tuma ale yɛrɛ nana kɛ den ye ka sin ka na kɛ jamana ɲɛmaa ye fo don fo bi o tuma ale bɛ jamana ɲɛmaaya la muso in y'a fɔ k'o de t'i bɛn minɛ k'a kan ka fanga bila ten ko walasa yɛlɛma min bolo dalen don togokaw fɛ yen k'o bɛ se ka sabati cogo min nɔ nin waati laban ninnu na ka kɛ ni Togo jamanadenw ka wulikajɔw ye u bɛ wulikajɔ min na n'a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye Togo ka se ka ɲɛda kura da mara yɛrɛ kɛcogo ko la yɛlɛmaw kana mara yɛrɛ kɛcogo la awa jamana yɛrɛ maracogo ko la o wulikajɔ minnu bɛ senna ni maa dɔw ni tora la maa dɔw minɛna k'olu don kaso la o waati kelen min ye ni musoba in ye a kɔni t'a la ka siran waati yigayiga a b'a la k'a kan kɔrɔta ka nin kɔrɔfɔkan ninnu fɔ wa a yɛrɛ ye tora o kɔrɔfɔ ninnu fɔli la fo ka welewelekan bila Togo jamanadenw ma k'u ka wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ u ni min ka kan jamana ko la jamana bɛ min kɔnɔ u la n'o y'u ka responsabilité ye k'u ka wuli k'o ta ko walasa Togo bɛ se ka kɛ jamana sabatilen ye cogo min na awa nin kɔrɔfɔkan gɛlɛn ninnu ni a ɲɔgɔnnaw fɛn min ye awa ni muso belebeleba in ye n'o ye Marguerite Ɲakade ye ale kɔni bɛ nin kuma ninnu fɔ o kɛ na kɛ sababu ye ni ka wele kiiritigilamaw fɛ o kɔfɛ an ma aw ladɔnniya ka dɔ k'a fɔ Faransi jamana kɔnɔna la maliden min bɛ ni u b'a fɔ a ma ko Aya Nakamura o y'a dɔnkilida cuwa ye a dɔn bɛ Faransi kosɛbɛ an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ Faransi bibi na dɔnkilidala kɔni tɛ ale kan i k'a dɔn dɔnkilidalaw ka masa belebeleba don dɔnkilidala Faransi yɛrɛ jamana kɔnɔna la min ye Faransi kiri ye o ye maa dɔw ɲagi k'a fɔ olu kan ka la euro wɔri 1000 fo ka se a 3000 u kan ka o sara ka kun kɛ u ye sariya sɔsɔ dɔ ta ka ɲɛsin Aya Nakamura ma awa waati min na awa jamana ɲɛmaw olu tun b'a la ka u ka Jeux olympiques de Paris o labɛn baaraw kɛ a kun jarala k'a fɔ Aya Nakamura de kan ka dɔnkili da tubabu bilenninw ɲɛkɔrɔ i k'a dɔn diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ Faransi tɔgɔ la o waati Faransi arasisi dɔw bɛ yen n'o ye siyalagosibaa dɔw ye olu wulila ka siyalagosi baara dɔw kɛ ka sɛbɛnniw kɛ finiw kan ani u ka fɛn wɛrɛw kan k'a jira k'a fɔ ko Aya Nakamura u ma jɛn ni o ye a ka kɛ wa Faransi ɲɛda ye seko ni dɔnko ta fanfɛla na hali n'a y'a sɔrɔ Aya Nakamura ye maliden ye f'a ka fɔ maaw ye k'a fɔ maliyɛn joli b'a la nka Faransi sɛbɛn b'a bolo an b'a fɔ o ma ko nationalité française o kuma ani Faransi den tɔw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye u ka hakɛw ani u ka wajibiw la nka ni maa ninnu bɔra ni ka kumakanjuguw ta ka ɲɛsin Aya Nakamura ma o kumakanjuguw dɔ la i tun b'a ye k'a fɔ o tun y'a sɛbɛn y a pas moyen Aya ici c'est Paris pas le marché de Bamako ko Aya kɛcogo tɛ nin ko in na koyi yan ye Paris de ye yan tɛ Bamakɔ suguba ye o tun b'o de sɛbɛn u ka banderole n'u ka placards sanfɛ awa min kɔni ye Aya Nakamura ye i k'a dɔn a ye damakasi sɛbɛnw don kiri a ka baara kɛ ayiwa min ye euro wɔri a 1,000,000 ani fo ka se 3,000,000 ɲɔgɔn ko ma 1,000,000 fo ka se a 3,000,000 ma a tɛ 1,000,000 bɔ euro wɔri la o de bilara maa ninnu kan maa minnu tɛgɛ taara a kuma kuntanfɔ la an ka maliden in ma ayiwa o de bilara u kan k'a fɔ kan k'o sara u ka wale cɛjugu kɔfɛ ayiwa Burama halisa an bɛ taa ɲɛfɛ ni kunnafoni ye awa min ye an ka jamana députéw nɔnabila ye n'o ye Conseil national de transition ye olu ka kunnafoni b'an bolo kunnafoni min n'a man di nka bamananw b'a fɔ ten ko jɔfɛn bɛɛ ye dafɛn ye ayiwa o hukumu kɔnɔna la min ye CNT a ɲɛmaaba o tɔgɔ la CNT bureau tɔgɔ la a bureau maaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka se awa a conférence des présidents ma ani CNT maa bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la i k'a dɔn olu dusu kɔni kasilen u ye kunnafoni bɔ ka bin kunu kunnafoni duman dɛ nka ala mana min kɛ o wasanbɛ kunnafoni in bɛ tali kɛ ayiwa min ye Dramane Monzon Konare ale yɛrɛ tun ye CNT maa dɔ ye i k'a dɔn Dramane Monzon Konare ko min ye alamisa don ye n'o bɛnna kunun yɛrɛ ma ni septembre kalo in tile 18 san 2025
ko ala ye a wele ala ye a somayɛlɛma i k'a dɔn kalifa min tun bɛ a la diɲɛsosigi kɔnɔna la dan sigira o kalifa in na an b'a fɔ ko an taɲara i k'a dɔn min ye Dramane Mɔnzɔn Konare ye ale tun ye CNT maa ye nka CNT maa gansan tun tɛ dɛ maa belebeleba tun don yen nɔ barisabula jɛkulu min bɛ CNT kɔnɔna la ni o ɲɛsin bɛ jamana lakana koɲɛw ma i k'a dɔn ale tun bɛ o jɛkulu in kɔnɔna la wa min ye CNT baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ye k'a daminɛ Maliki Jaw la ka na se a baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma u ko nin waati dusukasiw kɔnɔna la sa i k'a dɔn CNT ɲɛma ani CNT bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sa u bɛ u ka sanafow kɛ ka u ka duwawuw kɛ ka ɲɛsin fure ani a somaw ma i k'a dɔn ayiwa ani Mali yɛrɛ lakanabaa bɛɛ lajɛlen ale min ye Dramane Mɔnzɔn Jara ye a ye ninnu bɛɛ lajɛlen ka furu ye o kuma duwawu bɛ kɛ ka ɲɛsin ninnu bɛɛ lajɛlen ma min ye nin cɛba in ye sa n'o ye Dramane Mɔnzɔn Konare ye i k'a dɔn ko a ka janajaw ko ni Ala sɔnna ma ko n'o kɛ kunnafoni wɛrɛ ye ka da an tulo kan don ko ka duwawu kɛ min ye Dramane Mɔnzɔn Konare ye ko Ala ka yafa ma Ala ka saya k'a ma lafiya ye kunnafoni in sɔrɔla kunun yɛrɛ alamisa don Septembre kalo tile 18 san 2025. Burama min ye système intégré de gestion des ressources humaines ye an y'a kuma fɔ yan nɔ o bɛ baara dɔ de ko fɔ baara min ni a baara in bɛ sen na baara in kunfɔlɔ kɛra ale bɛ tali kɛ awa an ka jamana cakɛlaw foroba cakɛbaw fonctionnaires ani collectivité maw ka se ka u dɔmɔdɔn ka se u ka lahalaw piripirila tigɛ o baara bɛ sen na o hukumu kɔnɔna la min ye école maître ka kɔkɔrɔdonkulu dɔ ye ni o bɛ wele ko syndicat de l'éducation signataire du 15 octobre 2016 olu ye gafe dɔ bɔ gafe min n'a bɔra kunu alamisa k'a cari an bolo ye gafe in sɔrɔ gafe in kɔnɔna la u b'a jira k'a fɔ olu ye sigi kɛ u ka sigi min n'a kɛra kunu yɛrɛ alamisa septembre kalo tile 18 san 2025 sigi in kɔnɔna la i k'a dɔn u da sera ka hakili munumunu kɛ fɛn min ma o ye jamana bɛ baara min na bi ni o ye ka jamana cakɛlaw foroba cakɛbaw ka olu dɔmɔdɔn k'u ka lahala jɛlenw dɔn i k'a dɔn ko da sera o ma wa o hukumu kɔnɔna la fɛn min ye maaw ye maa minnu ni awa a gunna olu la i k'a dɔn ni gɛlɛya kɛra olu ka ko la fili kɛra olu ka ko la u da sera olu fana ma ka hakili jagabɔ kɛ o ko in kan n badenw o de hakili jagabɔ ninnu hukumu kɔnɔna la u ko olu y'a ye k'a fɔ ko awa o nimisalen kɔni k'a ye k'a fɔ olu tun y'u bolo bɔ yɔrɔ min ka u bolo sin yɔrɔ min ko tile bɔra ye panparanba u y'a jira k'a fɔ ko kabi nin baara in daminɛ waati jamana ɲɛmaw fɛ olu lakɔli mɛtiriw ka kɔkɔrɔdonkulu maaw i k'a dɔn olu tun ye awa jateminɛ kɛ ni ka lasɔmini kɛ ka da jamana ɲɛmaw tulo kan baara in kɛko ɲuman a n'a sabatili hukumu kɔnɔna la i k'a dɔn ko nka fɛn min ye walasa ko in ka se ka kɛ ko sabatilen ye ko wa baara in kɔnɔna la k'a daminɛ na fo ka se a kunfori waati ma waati si olu m'u bolo dɔw sen kan u y'a ŋaniya siri ka jamana ɲɛmaw k'u bilasira hali n'a y'a sɔrɔ jamana ɲɛmaw ma u ka bilasiralikanw ta ba la ko o la sa ko min ye ko kura minnu bɔra ko in kɔnɔna la ni o bi tali kɛ i k'a dɔn maa dɔw n'o ye foroba cakɛba dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakɔli mɛtiriw ko dɔw olu de bi olu ka hakɛw tɔbɔtɔli kɛ baara kɛ o kuma ko kokura min bɔra ko in nɔ sa o de ye k'a fɔ awa olu dɔw de bɛ yen o cakɛɲɔgɔn dɔw de bɛ yen olu y'a ye k'a fɔ u ka sara wariw olu jɔra ko sara wariw jɔra k'a sɔrɔ olu ye u ka koladɔnni baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ n'o ye enrôlements ye olu tun y'o bɛɛ lajɛlen kɛ wa ko a ko u ka ko yɛrɛ lajɛlen min b'a la tɔ lajɛ k'a kɛ kalojɛ bɛɛ ɲɛna o de ye k'a fɔ sɛbɛn min bɛ d'i ma n'i ka lahalaw tara n'a bɛ f'o ma ko récépissé o yɛrɛ b'u bɛɛ lajɛlen bolo nka n'a ta o ta u y'a ye k'a fɔ u ka saraw tigɛlen a yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ ma lakodɔn k'a sɔrɔ u ka lakodɔnni baaraw olu kɛra wa o danganiya sɛbɛn b'u bolo n'o ye récépissé ye o kuma ko min ye lakɔli mɛtiriw ni o ye syndicat de l'éducation signataire du 15 octobre 2016 ye i k'a dɔn olu ko walasa ka se ka
ko in k'a da sira la dusuw kana bɔ ka dama tɛmɛ u ka se ka bɛn ko la l'école maîtres ni jamana ɲɛmɔgɔw ka bɛn ko la ko in ka kɛ bɛn ni kelenya kɔnɔna la ko hakilina bɛ olu la hakilina minnu ani laɲiniw n'u b'o ta k'o da jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛkɔrɔ u ka baara kɛ ni o ye o hakilina dɔw bɛ tali kɛ minnu na olu filɛ nin ye ko fɛn min ye sarawariw ye sarawari minnu ni olu tigɛra ka olu segin a nɔ nɔ joona awa o kɔfɛ ko min ye baara in ye ne o ye lakodɔnni baara in ye a sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ sen na u ka taa ɲɛfɛ ni ka o baaraw tɔ sabati i k'a dɔn waati kofɔlen kɔnɔna la ayiwa o kɔfɛ ko baarakɛla minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ ka baara ye nin lakodɔnni baaraw ye n'o ye recenseurs ye ka se k'a dɔn ni jamana foroba baarakɛlaw minnu ye baarakɛla ye ani minnu tɛ baarakɛla la minnu y'o kɔgɔjɛ baarakɛbaaw ye o kuma ko u ka ci olu yɛrɛ ka u sen bɔ u kɔnɔkɔrɔ ka taa académies la n'u taara académies la ko o ka fisa l'école maîtres k'a fɔ ko u b'u la sabara don u sen la ka taama u yɛrɛ u bɛɛ lajɛlen Mali cours kara école maître mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko bɛɛ k'i ka sabara don ni ka Bamakɔ sɛgɛrɛ ko o fana ka gɛlɛn kosɛbɛ ko ko min ka nɔgɔ o de ye jamana ka baarakɛlaw n'o ye maa minnu bɛ ka recenseli in kɛ ka lakodɔnni baara kɛ olu yɛrɛ ka u sen b'o kɔnɔkɔrɔ ka taa académies la u ni l'école maîtres ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye u ka l'école maîtres ka lahalaw ta yen nɔ ko jango n'o tɛ l'école maîtres ka bɔ k'a fɔ k'u bɛna Bamakɔ jango l'école wuli in yɛrɛ kɔnɔna na ka ban o sira ka ban ko o tɛ u fɛla ye ko sira wɛrɛ kan tun u b'a laɲini k'a fɔ l'école maîtres fana ka lakanako k'u hakili t'o la kosɛbɛ parce que nin baara sugu a tɛ se ka kɛ ni lakana tɛ n'o tɛ i m'a lawuli fɛn dɔ kama nka ni min farati a bɛ bɔ o bɛ bɔ a la dɛ o kuma u y'u da so mɔ l'école maîtres ka lakanako ka jateminɛ a baara in kɔnɔna la u ka laɲiniw ye olu yɛrɛ fɛ laɲini minnu n'olu kɛra o bɛ kɛ sababu ye ko in ka dɔ bɔ a funtɛni na o kuma min ye l'école maîtres ka kɔkɔrɔdonkulu in ye i k'a dɔn a y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni dabaliya bannen don kosɛbɛ ko in na ko olu kɔni fɛ wajibi bɛna kɛ olu kan don n'a nataw la ni ko ninnu ma lajɛ ji ɲɛma jɔlen na o kuma min ye syndicat n'o ye kɔkɔrɔdonkulu ka baara ye hakɛ min bɛ kɔkɔrɔdonkulu bolo ni ko kɛra la i bɛ se k'i ka hakɛw ɲini cogo min na n'a bɛ fɔ o ma ko action syndicale ko ni ko ninnu kɔni ma kɛ i n'a fɔ olu b'a laɲini cogo min na k'o kuma a na kɛ wajibi ye olu kan sa ni ka o hakɛ minnu bɛ u bolo k'o hakɛw ta ni ka wuli ka baara kɛ n'o ye o ye action syndicale ye o ma ɲi dɛ olu ka baara kɛlɛkɛminɛ caman ye grève ye dɛ u kana s'o ma ko nka ko ni u ka laɲiniw ma sabati zeni ko a bɛ kɛ wajibi u kan dɛ u y'o fɔ o kuma min ye syndicat de l'éducation signataire du 15 octobre 2016 ye u y'a jira k'a fɔ ko a mana kɛ cogo o cogo olu kɔni na to awa jigiya minɛ kɔrɔ ka ɲɛsin u baaraɲɔgɔnw ma baaraɲɔgɔn min bɛ yen ni u ma min u ma bɔn nka u ka sara wariw tigɛ mɛn ko o gɛlɛya bɛ u kan k'u ka dɔn k'a fɔ a mana tigɛ da o da la u na k'u kɛrɛfɛ ni ka k'u jigi ye ko wa ko u b'a yir'u la k'a fɔ u kɛn bɛ ka guloki bɔ k'a da walasa awa gɛlɛya in ka wuli ka b'u kan ko u na taa ɲɛfɛ k'o baara in kɛ fo k'a fɔ ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabatira u ye nin sɛbɛn in kɔnɔna bolonabila ka bɛn septembre kalo tile 18 ma san 2025 n'o ye kunu alamisa don yɛrɛ ye burama a kɛnɛ kan fɛn min ye awa CNFCT ni ma dɔn b'a fɔ ka ɲɛ o kuma o tɔgɔ la Usman Almudu ale bɛ yen nɔ Sipsco o tɔgɔ la Mulayika Kulibali o bɛ yen nɔ Sinem ale tɔgɔ la ayiwa ɲɛ bɛ Sangare kɔnɔna mais Sangare tɔgɔ in ma se k'o faamu kosɛbɛ ayiwa an bɛ o kɛ ten k'o kɛ misi Sangare ye min ye Seneseki ye o tɔgɔ la Mbaye Jalo ale bɛ yen nɔ min ye CLDF ye o tɔgɔ la Yakuba Jalo o y'a bolonɔ bila min ye Fenarek ale tɔgɔ la Koni Tangara ale y'a bolonɔ bila min ye Kosese ale tɔgɔ la Seydou Fomba ale y'a bolonɔ bila an bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka cɛfɔ ka bɛn nɔgɔya Mali baarakɛlaw ani Mali ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ o de ka fisa ayiwa burama o hukumu kelen kɔnɔna la an bɛ to halisa o hukumu kelen kɔnɔna la min ye jamana ka nin baarako bɔlen ye n'o ye ka jamana foroba cakɛbaaw la kodɔn syndicat min bɛ yen n'o ye kɔkɔrɔdonkulu ye n'o bɛ
awa administrateur civil olu fana kokoro o fana ye gafe kɛ gafe min ni a bolo nɔ bilara kunu septembre kalo tile 18 san 2025 gafe in kɔnɔ kumaw olu bɛ tali kɛ ninnu de la ko u bɛ nin gafe in kɛ k'a ɲɛsin u baara ɲɔgɔnw ma u b'a la ka maa minnu ka hakɛw tɔbɔtɔ kɔni n'o ye administrateur civil ye u ko olu minnu ye comité exécutif du syndicat autonome des magistrats des administrateurs civils ye bakuruba fɔla o ye sinaki maaw ye o kuma k'u bɛ u baara ɲɔgɔn u b'u kunnafoni u k'a dɔn k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛmaaw ka laɲini ye laɲini min ni a bɛ tali kɛ jamana foroba cakɛbaw olu lakodɔnni la ni o bɛ fonctionnaires ani collectivités bɛɛ lajɛlen ko fɔ ko min ye sɛbɛn baarakunjɛ sɛbɛn ye o taara ni ka o baarakunjɛ sɛbɛn di jamana ɲɛmaa ma ni o ye président de la transition chef de l'état ye Mali ɲɛmaaba bibi na o ko don awa ko taara ka di o ma Asimi Goita kɔni cɔcɔ kalo tɛmɛnen o tile 15 san 2025 ko baarakunjɛ sɛbɛnw taara ka di Asimi Goita ma o kuma o ko o baarakunjɛ sɛbɛnw n'i y'o ta k'o lajɛ ko a b'a jirila k'a fɔ awa maa min bɛ ni o ye jamana ka baarakɛla yɛrɛ ye n'o o kɔni bɛ sara wari ta kalo o kalo o bɛ taa se maa ba kɛmɛ ani maa ba kɛmɛ ani maa ba 50 ani maa 300 ani maa 17 a bɛ taa se o ma olu maa ba kɛmɛ ni maa ba 58 na ani kɔ la ko i b'a ye k'a fɔ maa ba 36 ani maa 100 ni maa 51 ko olu ka lahalaw o ma se ka dɔn baaraw kunfɔlɔ senfɛ an b'a fɔ ma ko non recensé ayiwa ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa ba 100 ani maa ba 22 ani maa 100 ani maa 66 olu bɛɛ lajɛlen k'olu fana tɔgɔ fila-filalanw maaw bɛ yen o bɛ wele ko doublon i b'a sɔrɔ Burama Tarawele bɛ yen n'an taara ɲɛfɛ Burama Tarawele bɛ yen n'an taara ɲɛfɛ Burama Tarawele bɛ yen o kuma mun kɛra o kuma o ye doublon ye ko min b'a la k'o bɛ taa se 100 ani 22 ani 166 ma k'o de fana b'a kɔnɔ ayiwa u ko o de hukumu kɔnɔna la sa ko gouvernement y'a laɲini k'a fɔ awa sarawari min n'o bi di maa minnu ni olu ma la ko dɔn ko ka o sarawari dili k'o jɔ fɔlɔ i ka dɔn ka daminɛ septembre kalo la ko olu ka kalo sara ka jɔ fɔlɔ yan'u ka lahalaw ka dɔn maa minnu ko don maa minnu ni olu ma se ka lakodɔn ani maa minnu ni olu tɔgɔ fila-filalamaw ni saba-sabalamaw bɛ a kɔnɔna la olu ka sarawari k'o jɔ fɔlɔ yanni k'a to sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ u ka lahalaw ka piripirila tigɛ k'a dɔn awa kalo 3 kɔnɔna la min n'o ye délai de grâce ye u ko o la sa u bi olu minnu n'olu ye administrateur civil ka sunadonikɛlaw ye kɔkɔrɔdonkulu maaw ye sinaki maaw ye u bi welewelekan bila ka ɲɛsin u baara ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma maa minnu bɛ ni olu kɔni ka lahalaw tara n'o ye kun enrôler olu ka lahalaw tara nka o n'a ta o ta u bɛ awa u jatelen k'a kɛ i n'a fɔ maa minnu ka lahala ma ta maa ba 36 ni 151 u bɛ olu fɛ o kuma ni e y'olu ka baarakɛla ye e b'a dɔn i ka lahalaw tara o n'a ta o ta e bɛ maaw fɛ maa minnu n'a yɛrɛ la k'a fɔ k'olu ka lahalaw ma ta o fili bɛ e ta la k'u bɛ welewelekan bila olu ma k'u hakili kɛ kelen ye u ka muɲu u ka sabali u k'u bolo da u dusu la maa si kan'a fɔ k'i bɛ furuja bɛɛ k'i kɛ pewu ko u ka taa u ka direction des ressources humaines la n'o ye u ka ko ɲɛnabɔ cakɛda ye u ka taa yen nɔ ko wala u ka taa u ka secteur kɔnɔna la u ka taa u baara yɔrɔ la u ka DRH la yen nɔ u ka taa segin ka k'u ka lahalaw kan fili min bɛ lahala in na u ka bɔ a la k'u kana kɛ ni funufunu ye k'u b'o wele k'a bila u ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma o kuma ko maa minnu bɛ yen u ka baarakɛ ɲuman minnu bɛ yen ko u bɛ se k'u ka lahalaw jateminɛ k'a dɔn n'u ka salaire u ka saraw n'u y'a sɔrɔ o tigɛra k'u ka taa u ka direction fan fɛ direction régionale fan fɛ direction régionale du budget u ka t'o fan fɛ ka lahalaw ta yen nɔ k'a jateminɛ kɛ ko wala k'u ka t'u ka service de traitement de salaire u ka sarakɛyɔrɔw u ka taa yen nɔ k'a jateminɛ ni ko in lahala bɛ cogo min na u k'o wulikajɔw u k'o bolo da u y'o wele k'a bila baara ɲɔgɔn ma min ye sinaki maaw ye u ko k'u bɛ hakili jigin kɛ u ka hakili jigin kɛ k'a jira u baara ɲɔgɔn na u k'a dɔn k'a fɔ ko
ni baara min ni jamana ɲɛmaaw y'a daminɛ ni o ye système intégré de gestion des ressources humaines ye ko a laɲini ka ɲɛsin foroba baarakɛbaaw ma fo ka se collectivité marabolo baarakɛbaaw ma maa o maa n'i bɛ sara wari bɛ bɔ foroba wugande kɔnɔna la a bɛ ɲɛsin olu de ma ko a laɲini ye min ye o de ye min ye sɛbɛn jɛlen sarakɛ sɛbɛn jɛlen k'o sɔrɔ jamana ɲɛmaaw fa fɛ jamana ɲɛmaaw u k'a dɔn k'a danganiya kan k'a fɔ nin maa hakɛ in de b'an bolo wa olu bɛ sara nin hakɛ in na i k'a dɔn k'o piripiri latigɛ jamana ɲɛmaaw fɛ ko o de laɲini o dɔrɔn de ye Burama kuma in yɛrɛ n'i k'i b'a ɲɛfɔ a kun ye ko ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ foyi ye n'o tɛ ka kow ɲɛnabɔ ka kow lajɛya o kuma ko lajɛtɔ ni fili kɛra o kɔnɔna la o fili kan ka ta ni hakili ye n'i y'u ka gafe ta k'a lajɛ a b'o de yira mun na kɛ sa a ka faamu o kuma ko s'il sait qu'il ne faut rien ne se trompe pas Burama n'i bɛ baara kɛ dɔrɔn i bɛ fili voilà donc fili bɛ baara la nka a ka ta ni hakili ye ni ala sɔnna ma jamana ɲɛmaaw yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ la a ko la hali bi an ma tila sujet la dɛ an bɛ tila ka don a kɔnɔ hali kunnafoni bakurubaw kɔnɔ nka nin ye cakɛdaw kɛrɛnkɛrɛnnen minnu ye sɛbɛn kɛ an y'olu taw kala yani an ka don jamana yɛrɛ fana ka décision finale kɔnɔna la an bɛ don min ko bi fɔlɔ nka an bɛ taa ɲini kunnafoni sensuruw ye an bɛ taa Mali ni Tiriki cɛ jɛɲɔgɔnya siratigɛ la ka malidenw kunnafoni u k'a dɔn k'a fɔ Mali ani Tiriki cɛ a jɛɲɔgɔnya ayiwa a ka kɛnɛ gije hali kunkolodimi o t'a la an bɛ don min na ko bi wa Tiriki yɛrɛ jamana ɲɛmaaw o kɛn bɛ k'u ɲɛ boso an ka dugu jukɔrɔfɛnw na barisabula min ye Tiriki ministre ambassade n'o y'a ka lasigiden ye o min bɛ an ka jamana kɔnɔna na yan nɔ ni o ye Efe Seylan ye Efe Seylan ale de ye Tiriki ale ka lasigiden ye anw ka jamana kɔnɔna na yan nɔ o ye sigi kɛ ni anw ka ministre ye ministre min ɲɛsin bɛ dugu jukɔrɔfɛn ko mɔ anw ka jamana kɔnɔna na yan nɔ i k'a dɔn u ka sigi in kɔnɔna la Tirikikaw y'a jira k'a fɔ olu ɲɛ kɔni boso mɛ anw ka dugu jukɔrɔfɛnw na u yɛrɛ kɔni a bɛ cogo min olu kɔni jarabilen don anw ka dugu jukɔrɔfɛnw na o kuma ni jarabira anw ka dugu jukɔrɔfɛnw na i n'u furu wari di dɛ o kuma o jɛɲɔgɔnya kura i k'a dɔn o b'a la ka sɛnsɛn ka na Mali ani Tiriki ni ɲɔgɔn cɛ n badenw i k'a dɔn Mali ni Tiriki cɛ jɛɲɔgɔnya a bɛ se ka kurakuraya kuma bɛɛ cogo min nɔ gɔngɔni min bɛ da la k'o gɔngɔniw furanfuran ka bɔ a la walasa a ka kɛ fanfila nafabɔ ye o baaraw hukumu kɔnɔna na sigi ninnu kɛra i k'a dɔn k'a fɔ min ye Tiriki lasigiden ye anw ka jamana kɔnɔna na yan nɔ a kɔni ko ale kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ i k'a dɔn ka kɛɲɛ ni Mali ni Tiriki cɛ lahalaw ye o de hukumu kɔnɔna la Tiriki bina baara minnu kɛ Mali jamana kɔnɔna na yan nɔ olu bɛ tali kɛ Tiriki yɛrɛ ka politique nationale dɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko cadre de la promotion des investissements turcs au Mali bakuruba la Tiriki bina bakuruba baara minnu kɛ anw fɛ yan n'o ye a ka nafolo bɔ ka nafolo walasa ka nafolo wɛrɛ sɔrɔ anw ka jamana kɔnɔ n'o ye investissement ye Mali jamana kɔnɔna na yan nɔ ko o baaraw ale kɔni nisɔndiyalen don olu la kosɛbɛ kosɛbɛ ko wa ko min ye Tiriki yɛrɛ jamana ye i k'a dɔn u ka ciden jɛkulu dɔw bɛ sira la u bɛna Mali jamana kɔnɔna na yan nɔ don n'a nataw la walasa ka na jateminɛ kɛ ciden jɛkulu minnu don u bɛ baara kɛ baarada camanw don nka o maaw bɛɛ lajɛlen bɛ na u bɛna Mali jamana kɔnɔna na yan nɔ i k'a dɔn o kunjɛ waatiw la ni ala sɔnna ma bolonɔnabila kɛ gafe caman na investissement ni o ye cakɛli ye Tirikikaw fɛ Mali jamana kɔnɔna na yan nɔ dugu jukɔrɔfɛn ko kɔni b'o la o kuma min ye professeur Amadu Keyita ye n'ale yɛrɛ ye Mali dugu jukɔrɔfɛn ko ministre ye a kɔni ye jirali kɛ Tiriki lasigiden in na ala ye min don Mali garisɛgɛ la ni an b'a fɔ o ma k'an ka potentialitéw ni o tɛ an ni maasi jɛ ye an b'a di maa ma a ka di an ye an ka di min ma wa an b'a di a ma sɔgɔ la sɔgɔ min ka d'an ye an b'an yɛrɛ ka bila la o kuma o fɛn minnu b'an bolo professeur Amadu Keyita a y'olu bɛɛ lajɛlen kɔni caman walawala k'o jira Tiriki jamana lasigiden la an ka jamana kɔnɔna na yan nɔ i k'a dɔn k'a jira k'a fɔ ni Tiriki labɛn bɛ ale ɲɛ tɛ baasi la an ni Tiriki k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ i k'a dɔn walasa an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka an tɛgɛ nɔ cogo min nɔ baaraw kɛra malidenya kɔnɔna la Tiriki lasigiden ani Mali ministre ni ɲɔgɔn cɛ bonya ni karama ani ɲɔgɔn lamɛn kɔnɔna la yanni don dɔw cɛ n badenw ka aw ladɔnniya aw k'a dɔn k'a fɔ ko Mali i k'a dɔn a ye a ka lasigiden so a ye o dayɛlɛ Sudankaw fɛ yen nɔ
Sudankaw y'u ka lasigidenso dayɛlɛ sa kɛ anw fɛ yan nɔ i k'a dɔn olu ka lasigidenso tun tɛ anw bolo yan nka u ka lasigidenso i k'a dɔn o dayɛlɛla anw fɛ Mali jamana kɔnɔna na yan nɔ o de hukumu kɔnɔna la min ye an ka minisiri ye minisiri min ɲɛsin bɛ an ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛw mɔ ni o ye Ablaye Diop ye kunu alamisa n'o bɛnna septembre kalo tile 18 ma san 2025 i k'a dɔn a ye Kayid Abdelgadir Shikri a ye ale bisimila ni ale ye Sudan ka lasigiden kurakurani ye min ni o bɛna kɛ lasigiden fɔlɔ ye awa anw ni Sudankaw ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya siratigɛ la o kuma a y'o bisimila i k'a dɔn Bamako yan nɔ a nana ka na ka ciden sɛbɛn n'o ye lasigiden sɛbɛn ye k'o jira Ablaye Diop la awa bonya ni karama kɔnɔna la ale min ye Mali minisiri ye min ɲɛsin bɛ Mali ni jamana wɛrɛw cɛ ko ɲɛmɔ i k'a dɔn o baaraw bɛɛ lajɛlen fana kɛra bonya ani karama kɔnɔna la Burama an bɛ taa ɲɛfɛ teliya la min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye o kɛn bɛ ka tɛgɛdibolomɔ min kɛ awa jamana cakɛda kɛnyɛrɛye baarakɛlaw olu bolo walasa Mali jamana bɛ se ka basigi cogo min na ani sɔrɔ bɛ se ka warakata bɛɛ lajɛlen ka dɔ sɔrɔ la an bɛ f'u ma ko pacte de stabilité sociale et de croissance o baarakɛbaw i k'a dɔn k'a fɔ awa olu ye o tigɛ nɔnɔ bɔ ni ka sigi dɔ kɛ sigi min ni kunnafoni sigi do ka kɛ ni kunnafonidilaw ye kunnafoni baarakɛlaw ye o baaraw kɛra kunu alamisa septembre kalo tile 18 san 2025 min ye an ka minisiri ye n'o ye ministre du travail de la fonction publique et du dialogue social ye Dr Fassou Coulibaly i k'a dɔn baaraw ɲɛmaya tun bɛ ale bolo atelier de formation do ka kunnafoni kɛ ka ɲɛsin kunnafonidilaw mɔ i k'a dɔn ka kɛɲɛ ni awa ni baara walidalen an ka jamana ɲɛmaaw fɛ baara min bɛ kɛ sababu ye awa cɛfaka bɛɛ u ka sabati Mali ɲɛmaaw ani kɛnyɛrɛye kɛbaw ni ɲɔgɔn cɛ opérateur économique ni investisseurs walasa ayiwa Mali bɛ se ka suma cogo min na ani sɔrɔ bɛ se ka kɛ sɔrɔ belebeleba ye cogo min na u ka baara min ɲɛsinnen o mɔ ka ɲɛfɔli kɛ o ye an ka jamana kunnafoni baarakɛbaw olu ye i k'a dɔn k'a fɔ awa o hukumu kɔnɔna la min ye awa professeur Fassou Coulibaly ye docteur Fassou Coulibaly ye ale kelen tun da kɛrɛfɛ min ye awa commissaire au développement institutionnel ye représente ale tun bɛ ka maa min représenter awa ale tɔgɔ la ani Banjugu Dante fana ka lasigi maa ciden maison de la presse o fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la ayiwa ministre de la communication awa olu fana ka cidenw olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la o kuma kɛnɛ in denbaya tun bɛ kosɛbɛ awa min kɔni ye baaraw ye olu n'u donna sigi in kɛbaw fɛ o kuma sinsin gɛn bɛ fɛn minnu kan n'olu kan ka faamu ayiwa n'o ye stabilité sociale croissance économique ani bonne gouvernance ye olu ɲɛfɔra kosɛbɛ o ka faamu stabilité sociale o de ye ayiwa jamana bɛ se ka basigi kɛ cogo min na fɛnw sɔngɔko la grèvebaw ni fɛnw tanyali n'o ye jagofɛnw tanyali olu ka se ka dabila o de bɛna ni stabilité sociale ye croissance économique o bɛ tali kɛ sɔrɔ yakubayali la ani mara yɛrɛ kɛcogo ɲuman n'o ye bonne gouvernance ye u ka baara ɲɛsin bɛ nin fɛn saba in de ma o fɛn saba in fana sɛbɛnna kunnafonidilaw ye walasa kunnafonidilaw k'o faamuya i k'a dɔn kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o baara ninnu sabatili la i k'a dɔn o jɔyɔrɔ min bɛ u la ni jamana ɲɛmaaw kɛn bɛ k'o kalifa u la u ka u disi da u la ni u seko damayira bɛɛ lajɛlen ye ka kunnafoni jɛlen cɛri o siratigɛ la maliden bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min nɔ ani maliden bɛ se ka faamuyali kɛ ka ɲɛ parce que faamuyali o ye ko ye nka faamuyali kɛ ka ɲɛ o de bɛ bɔ kunnafonidila ɲuman fan fɛ ani kunnafonidi kɛcogo ɲuman fan fɛ o de laɲini bɛ kunnafonidila bɛɛ lajɛlen fɛ Banjugu Dante i k'a dɔn ale ka ciden ale tɔgɔ la a kɔni y'a jira k'a fɔ ko min kɔni ye maison de la presse ye kunnafonidilaw Mali kunnafonidilaw kunnafonidila ma bɔ kunnafonidila dɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ k'i cɛsiri min ye dɛmɛ ye ka ɲɛsin nin baara in ma o bɛ se k'o jigi da anw kan an seko n'an damajira ye min ye baara in na an b'a kɛ barisabula an yɛrɛ b'a dɔn an jɔyɔrɔ ka bon a ko in na kosɛbɛ walasa a ko in bɛ se ka sabati ni Ala sɔnna mɔ foyi tɛ Mali ko in na min jan bɛ bɔ kunnafonidilaw la o lɛdu talen don o bɛ timɛ n badenw ni sigi min kɛra ni kunnafonidi sigi don ka ɲɔgɔn bɔ kow kalamɔ o ni o sigi don i k'a dɔn k'a fɔ a kun de ye ka se ka awa kunnafoni ɲuman cari ni cakɛda in ka baara bolodalen kan n'o ye stabilité sociale ye ani awa croissance économique ani bonne gouvernance ka kunnafoni ɲuman cɛri i n'a fɔ anw b'a la ka cɛri cogo min nɔ a ka faamuya ni
ayiwa akili ɲuman ye malidenya akili a ka faamu n'o ye laɲini belebele de ye o ye n badenw o kɔfɛ min ye Organisation mondiale de la santé animale ye n'o ye diɲɛ yɛrɛ bunakun kan tɔnba min bɛ yen ni o ka baaraw ɲɛsin bɛ baganw ka kɛnɛya sabatili ma diɲɛ yɛrɛ bunakun kan o ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen o ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn o bisimilara anw ka jamana kɔnɔna na yan nɔ minisiri min bɛ Mali jamana bolo ni a ɲɛsin bɛ Mali ni jamana wɛrɛw cɛ ko ɲɛmɔgɔ ani Mali kunkankumaw fɔli ma diɲɛ bunakun kan ni o ye Ablaye Diop ye i k'a dɔn a ye bisimilali kɛ tarata tɛmɛnen n'o bɛnna septembre kalo tile 16 ma san 2025 maa min bisimilara a fɛ o ye Dr Karim Tungara ye Dr Karim Tungara ale ye directeur régional de l'Afrique pour l'Organisation mondiale de la santé animale ye baganw ka kɛnɛya sabatili diɲɛ tɔnba bolo awa o bolofara min ɲɛsin bɛ farafinna ma ale y'o ɲɛmaa de ye o kuma ale bisimilara Ablaye Diop fɛ u ka baaraw bɔra fɛn minnu kan i k'a dɔn o bi tali kɛ awa bagan mara yɛrɛ bɛ se ka don bala cogo min nɔ Mali jamana kɔnɔna la a ka ja bagan furakɛ k'o kɛ fɛn sabatilen ye Mali jamana kɔnɔna la i k'a dɔn kɔrɔfɔw laɲiniw bɔra olu de kan i k'a dɔn Mali dɔn bɛ jamana ye jamana minnu ni farafinna yɛrɛ tilefɛ bolo kɔnɔna la bagan mara sabatilen jamana don i k'a dɔn o hukumu kɔnɔna la Mali jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ olu yɛrɛ bolo kɔrɔfɔ in a kun taama in a kunba de tun ye o ye an bɛ awa a laɲini halisa jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u cɛsiri bagan mara la ka bagan maralaw bɛɛ lajɛlen fo Burama o bɛ anabɔ an ka kunnafoni sentɛliw kɔnɔna la sisan an bɛ sira fara i bɛ